Balimao anyokma très urgent. Balimao yoro chauffilin baribe Mali ni Mauritanie. Mauritanie ni Mali beka guerre de la 600. Mauritanie boraka Mali jalaki. Ko oluka jamano dendo be ko Mali surasu sababu yala ko oluka jamano dendo sara. Mauritanie ko niyale ka kangar mala bande Mali. Kona nyongo were kera ko Mauritanie nga munga malla ko boke malla. Mauritanie bora ka communiqué de bla ka Mali armée jalaki ko Mali surasu kube ka kodo ke frontière la mumbe ka sayala se uluka jamano deuma ko lu Mauritanie ma jena bi ou ma jena sini ou ya faire sebe a besebe ne fla orola monsieur ka kalambe je kala je nyogo fe me kuma kele fo Mali autorité mo nyana akana ni ta à la légère. C'est-à-dire que Mali djougou de fait que Mali ni a créé jamana do nyo de fanango AEC ne afo AEC ngena AEC on de Francis gang ka minisma gang ka Francis libu ka tobabu be gang abanga dugula wala utantoi. C'est pour cela ni a ne be dimi asimi koro anga ben nam bena nam manyanye tobabu gang an rama ka ben na rama ma ben ube tla ka ferama ube tla ka sigin tukuni anyu gen ou betla ka sigin kana o de plan be kala be ça et puisque Assimi Goïta be fara san ou be fe ka kele de wuli Mali ni Mauritanie che Malien chama ba fo arme mamba mbulu na ni Mauritanie kala la ametaka Mauritanie américain ni Mauritanie be ka barake nyogon bulu France ni Mauritanie be ka barake Ukraine ani Mauritanie be ka barake o jamana bebe Mauritanie ko fe nani Mauritanie turo wala dongo don ani Mauritanie armée te kala kede ani autant de bena sigi Mali rekono ou be Mali dugu tlanche be mene ka di binaka mogoma numa kaka fuma tu nya mogo den tato fle ala kana to akake ala kana kele nete kele fanfa ne ta fe parce que chama famia o jamana fe be ban kerefe abe autant mogo di nanu kele dro autant de ban kele ani Mauritanie sura te kele kede nani Mauritanie ko nanye balk sekele ci dro Mauritanie surasu tan kele de Francis surasu ani Amerique surasu munun be de walla holde betla kan kele nu man kele gaf matu aten ndo halidi ni e ko ka tawula sa u ye karafi bere san binani awa be fe ka kele de wuli Mali ni Mauritanie cha o de plan be kala benta ne kene Mali ne de mane ba Mali souteni et puis ni ba nyafo Assimi Goïta ngana u ka diplomatie ke oni Mauritanie che ou ka vidéoman dabara banu ngana boko be Mauritanie nen an sigi nyogo de Mauritanie an ba don fana sigi nyogo munu do u jogo mai Mauritanie mai da nga tiefo mo ga munu be ka Mali kala chama be bo Mauritanie o chien de nga tiefo an na so Assimi Goïta ne mandi anga munu man kala chama be bo Mauritanie bo amba ko ke ni hakli de sa ni Mauritanie ko anga surasu be kanin ke koluka jamana dombe ka sa ambe excuse demander ou là et puis ne ma jigi surasu là parce que ni jamana be frontière là souvent ni jimo be frontière là barama no connaît surtout natigi te fe ka do ka dugula est-ce que nyogo na konna ka jugu ka ke yara e gara saka su e de no bi saka buli ka do ka so ete ba kalama Mali Mauritanie ta karateri Mauritanie ba do be ka kojugu ke malla o tiende ça il faut le dire Mauritanie kono jelen tan yede o tiende ne façon de kadine o te malla bla machi Mauritanie be ka kuma munu fotam abise ka ke Mauritanie ga jamana dindo fakara par erreur mais ne ba do Mali armée ta daba kama ka beta Mauritanie mne ka faka ne ma dawla parce que ne dalime Mali armée là c'est vrai armée be kodo ke metla ko ro fana fo ngo tien fana fo nyoy ne be fenga jamana akanyadi mais mu fo Assimi Goïta ngena aw gara bara de faire ken Mauritanie aw ni Algérie mandi avec les gars ka vidéo ndaka Côte d'Ivoire ne ndongodu an Algérie mandi Mauritanie fana ni Algérie de terimay abo kalama o be feka kele de wuli chama bi sigileto Mali armée nyogonte est-ce Mali armée bi c'est Amérique armée là non bon Amérique armée de bi Mauritanie autant era de c'est-à-dire Mauritanie autant de ko to babu ndaji usigile mbe banga be ka suidi ala kananchi ani Côte d'Ivoire ka kele ala kananchi ani Mauritanie ka kele nanu kele to ani autant de be nyogona
ne be do sigile non kɛlɛ tani Côte d'Ivoire cɛ ni Mali sɔrɔsiw kɛ Côte d'Ivoire sɔrɔsiw ka dongo don n'a man kɔlɔsi an bɛ Mali perdi a bɛn ala cɛ walayi Côte d'Ivoire sɔrɔsiw t'an kɛlɛ dɛ France ni OTAN de bɛ n'an kɛlɛ c'est-à-dire que u sigilen bɛ u bɛ k'an bɛlɛn de quoi erreur fitini dɔrɔn bila u b'u dimiya bɔ an na a ye Iran a ye guerre suprême Iran ayatollah o ma taa ayatollah Trump ma wuli ka t'o faga san 40 ni san 7 u bɛ k'a bɛlɛn Iran yi ma jigi ka ko bɛɛ kɛ u ma yafa ni tubabu ka président dɔ yafara dɔ tɛ yafa u bɛ ten ça ni ye mal k'u la quoi ni dɔ b'i nɛgɛ o bɛ taa mais dɔ bɛ na u b'a fɔ ko non ko nɛgɛ t'a la ça nous nga ninge maindi quoi c'est pour cela en a révolution na Assimi ni M5 kumanga fara révolution est moteur M5 d à travers docteur Sokel Koukala Maïga à travers camarade Ben le cerveau pour dépôt de Karasan pour Mauritanie flan ni kuma nata na nyogona si dafara flala iba yo Mali armée to ko tien damne bon muya to ne ba fofra to ngo Mali armée ka jamano Mali Malien den do be Mali sorasi do be Malien den do fagala par erreur a do be ke par exprès aussi sorasi bete ne be to ka kuma ni fo ali kunu ne wala ka fane na ko Mali nte a même la do fol la quoi ça dit eni ne mandi sanno ne be ta galon tike ka ndoro mo do la ube ne ka go mina na sa don do be musoko kele be do ni ngo cha burusu ko nawla do nye doga muso mina la dro o be ta galon tike ka fo sorosu gina ko a conquérant de ko oye binaka mo do dro sorasi nunu be ta ko tiki mina dro ko faga bon auto tiene bolo Mali ko et puis tien de fana don quoi ça c'est une vérité ote France 24 koyo ote RFI koyo avec akedi ni mama ko kate ka kali nyama denga fsanai ni nebe ka kuma mfo ko Mali sorasi do ote ka mo faga ni mama ko galondo bilali nyama denga fsanatiki o ma tigi fa faga o ma ba faga de parce que ne tate do were de après vous bene rebulu wallahi billahi ou be ka ke sorasi nbe ka mo faga de abete ou be ka ke bon no étiquette ba wala Mali kono na oni Mauritanie fana blara nyona na ma korosi jobe di Mauritanie ma aukan aroke Mauritanie mai c'est pour ça ne ba fo adama de ni be fe iga fanga soro iniga sokono mo ka be mais ebe ki ga soro mo toye eni sokono eni mo wera be kele ni mi koloso be sila parce que ibe ki ga mo sokono mo toro quoi donc gouvernement ne kan ni décret dota ka soro Mali soro si nyamo be wole ka funyina na ye mogo ni Malien den faga dongo do an bi fana faga wallahi ni Assimi loi ta dongo do maw bi lafiya wallahi Mali surasi chama ne be ka mogo faga benin Qur'an ce cien di do amadam na Assimi clé la de Assimi na da juguara sinon abe kala ka koro en 2018 o ka sura coup d'état make Mali surasi do de la ka ta gamuga mogo faga général gamu kelgele me kidal ne vidéo ka du utara gatia mogo do mine ku faga jeune fla ko 40 wantaro mundi adone mangan ke fambe o ka soro ibe ka de fangala wallahi uye asorasi nunu minena o minena ko puni ne bora ka video ka ibe ka re fola o kara ça c'est une vérité donc ani Mauritanie ka kele aya ani Mauritanie nani Mauritanie kan bla wala do tandi ne plan ça dit ate danger me ka da Mali ko na nyata la ne ngabala en tant que spécialiste des relations internationales. Nyaba ladi, et puis façon kadingi. C'est vrai, Nassimi mandi, mais n'te fait Mali ka bien quoi. Je ne veux pas. Nala un chidongo da na signo ko jamana feka kele. Nani Sénégalais kala dongo do autant bankele. Nani Mauritanie kala dongo do. Na man kolosi ubanga jamana fangeli be mene ga di Mauritanie. Mauritanie sura soute sa na de o tien. Mais autant de bena ankele. Ante se autant na. Ici nous fla nous a doko américain be kala dorote do ala. Et ma o isiri perdre la té. Ici te marfata ka nyesa américain ma non jamais. Nous a doko toabu be kana ankele bila o te marfa chula. Au fond, la réalité vraie, on met la koukma que domera domini bitikli. N'égale même pour Mali autorité mo gana ay diplomatie kani Mauritanie. Aya wera ka sokonna franc. Sinon tonyumante Mali armée labi. A benala na krache. Wallahi be ko mo fa. Wallahi billahi be kake. Mat ndaro na ka soro Mauritanie on fa den to donde.
ntodo wallahi be ka malende ufa hali kunu ne wala ko mali surasi do tara domina ka fa sare alama dem sigi tlonga da madini la to abeka ne toro kwa sa abeka ntoro dongo do mo be ngule ka be prevu irana mo ne wona kuna kasira telephone na di foka ne kashi eche autorité mo aya kala kamaga mirisa aya mirisa e ka surasi e be ka surasi musuteno be na ke fa fa ke ba fa e be fo abina fo ite ka ke kwa o kele be ban bo ni na to ni na ma kolosi mali be juga ka teme somali ka wana ma kolosi uba armali armo be etiquette da ma kolosi mali don be bobo mo ko no kana plenty do mali army control orina na ma kolosa be kede wallahi dossier be sena billahi ne ba do kalama na ma kolosi asimi kuita abeta CPI la asimi manne me te fa asimi kata CPI la parce que o to abu ka oroi nete mbalma la bla tubabu yi anna mandi neta la bla tubabu yi ake ala kama aka kuma arme fe turu te ka se Mauritanie kawma na ye Mauritanie nya don faga dongo wallahi billahi talai mali Mauritanie be se nyoko ni mali Mauritanie sera nyoko ma dro aka faga be na ma ko aka faga be perdo la ni mali surasu ni Mauritanie surasu gosira nyoko na dongo na dajera malla ka fuma tunya mo di a ben korana chani mali ni Mauritanie kala ka dongo na Algérie mata fara sari numa kele numa ta ko gefo ka ta shi bon tege kono billahi Idi Amin anya aglibe Idi Amin na mun kumbe fin dugu na Uganda wanta roro jumendi dictateur ba do kumbo fana kun kafale me na fa simi kafale me o jamalen do o kala tike dugu ndo ma billahi tallahi kasra garme be sala de mais sadi ke Mauritanie armée tena Mali kele o tan de be na kele problème yo de quoi sa o be kan bele ba foko waraba be ka sogo belen chukomi ala kana to ani Mauritanie nga senyo ko made ne bora kuma la Mali fe be France Italie Espagne Angleterre Amérique Canada wala ci no gala be sen web application télécharge na télécharge be ka corps promo do urgent do 10 € be na ya reta ko fa baka bank information be do aw so mo be malla Sénégal Korbar Cameroun aburu ka orange numéro tanu to ko be 40k na war ci ba so orange na sur place voilà fleni sen web photo fleni o do kundo aka be ciao